o tuma na fɛ mais an nisɔndiyalen don ni sɔgɔma don wa an jigi falen don ni a ye mais bamananw bɛ kuma dɔ fɔ a ko adamaden n'i fa sara i b'i balo n'i ba sara i b'i balo n'i terikɛ sara i b'i balo n'i den sara i b'i balo n'i muso sara i b'i balo mais adamaden n'i jigi fatura o kɛra ala sa dɛ an bɛna kuma diɲɛ kan a n'a dama dɔ kɛra waajuri la dɛ Mali waajulikɛla a bɛ ɲini ka caya ka tɛmɛ population yɛrɛ kan mais bɛɛ ni waajuli man kan dɔw bɛ yen olu bɛ waajuli kɛ ka maaw fili dɔw bɛ yen olu bɛ waajuli kɛ ka mɔgɔw yɛrɛ bali ka bɔ ala ka diinɛ doli ma o de la alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko iza usnida al-amru ila ghayri ahli fantazir sa'a a ko n'i ye ko sɛbɛ mɔgɔ la maa min n'a man kan n'i ye mɔgɔ bila waajuli la maa min ni waajuli man kan n'i ye mɔgɔ di ko mɔgɔ ka taa mɔgɔw bilasira maa yɛrɛ min ma bilasira i ma fɛn kɛ dɛ i y'a tigi ci de k'a ka taa maaw fili i y'a tigi ci de k'a ka taa maaw bilasira kan min ye ala subhanahu wa ta'ala tana sira ye sabu ale t'a dɔn a t'a dɔn e b'a fɔ a ka taa kɛ walima a bɛ taa kɛ tɔgɔ kama a bɛ taa kɛ nafolo kosɔn o de la wajulikɛlaw a y'a ta sɔn a ma nɔgɔ dɛ ne bɛ fɛn o fɛn fɔ da in bɛ waga ka fɛn o fɛn fɔ k'i ka da la i bɛna ɲininka ala lahara ala bɛ n'i jɔ k'i ɲininka bon i ko i ye wajulikɛla ye mais i ye mun fɔ mɔgɔw ye e ye mun bilasira ni mun ye nin yɔrɔ in ma nɔgɔ dɛ wajulikɛlaw karamɔgɔ an ka siran ala ɲɛ silamɛya diinɛ tɔgɔ ɲini diinɛ tɛ silamɛya diinɛ bonya ɲini diinɛ tɛ silamɛya diinɛ bɛ kɛ de ka ala ɲini ka i ka lahara ɲɛsigi diinɛ alijinɛ don kɔrɔ aw delila ka gulokiba k'a fɔ de ko n'i ma gulokiba don k'i ti don alijinɛ kɔnɔ aw y'o mɛn a la fɔlɔ n'i ma jalamugu siri i ti don alijinɛ kɔnɔ aw y'o mɛn a la fɔlɔ o t'a la alakira ko sallallahu alaihi wa sallam don dɔ a sigilen bɛ a ka misiri kɔnɔ a ko cɛ dɔ bɛ na sɔɔni alijinɛ kɔnɔden a bɛna don misiri kɔnɔ sɔɔni alijinɛden bɛna don mais a bɛna don mɔgɔ t'a dɔn maa donna a bɛ bɔ mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ bɔra a k'o de ye alijinɛ kɔnɔden u bɛ don fini ɲuman t'u la u ka finiw fara-faralen don u bɛ don samara ɲuman t'u sen na u yɛrɛ jɛlen tɛ u farikolo nɔgɔlen don u farilafini nɔgɔlen don n baden i b'i jɔ o dɔ la i b'o dɔ la kari k'a sɔrɔ o de ye ala teri ye ala y'o de fɔ kuranna kɔnɔ ala inna awliya allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun ala teriw olu de ye jɔnw ye gilekibangara nana ninnu de don la olu tɛ ala teri de ye maa ye maa min bɛ yen n'a sɔnna a dusukun ka o kɛ ka ala subhanahu wa ta'ala danaya o ka sabati a dusukun na o ba tɛmɛlen kɔfɛ ala kɛra mɔdu safa sallallahu alaihi wa sallam ale min jira bashiran nazira ka na an nisɔndiya ni ala ka yafa ye ni ala ka hinɛ ka tila k'an bagabaga ka bɔ tasuma ma o y'i bila sira jɛlen minnu kan k'i cɛsiri o siraw kan ka maaw gasi sigi kana mɔgɔ to a bɛ fɔ nin de ma ko ala teri ni ninnu dafar'i la dɔrɔn a banna kana dɔ wɛrɛ ɲini dɛ a ye ni lankolon yaalama i bɛ ala diɲɛ sɔrɔ donc fili tɛ shakiliyatu tɛ o kana an lamalasa yecogo kana an malasa mais bi
kira bɛ jamana in kɔnɔ ni setigiw tɛ dugawuden bɛ jamana in kɔnɔ bi ni setigiw tɛ e bɛ ka girin setigi min kɔ k'o de ye dugawuden i bɛ ka girin setigi min kɔ k'o de ye setigi ye k'o de ye fangatigi ye ko ala danaya bɛɛ bɛ o la ko walijuya de bɛ o la ko o de ye waliju ye n ba de i kɔlɔsi dɛ a ka se yen a sɔrɔla cogo di a bɛ ka nafolo min utiliser a ye nafolo in bɔ min e b'a sɔrɔ su dɔn i t'o dɔn dɛ o tuma i kɔlɔsi a ye to an ka kunna an yɛrɛ ye n'i kura n'i yɛrɛ i bɛ sa n'i ka hɔrɔnya o danbe dafalen n'i kura n'i yɛrɛ i bɛ sa n'i ka yɛrɛwaleya i bɛ sa n'i ka diinɛ dafalen mais n'i natara i b'i danbe feere n'i natara i b'i ka diinɛ feere n'i natara i ka bonya n'i ka karama i b'a bɛɛ lajɛlen feere a silamɛw a ye to an ka ala danaya ɲini an ka sabati an dusukun na n'o kɛra o bɛ an lafiya o tumana fɛ kirabutigi kumana a ko ya bani adama ya aw adamadenw u b'a da danani wari walifida wa zahab wari kanubaw minnu bɛ ka girin u ma foyi lajɛ wari kɔ n'a t'a bolo walahi danaya banna danaya tiɲɛna pewu i tɛ se ka da mɔgɔ si la bi i bɛ da dɔ la sisan ka i ka maɲumako wari ta k'a d'a ma walahi a b'i tara ye a ka bɔ i kɔrɔ dɔrɔn a b'i tara ye hali mɔgɔ tɛ ka se ka ci bi ka taa fɛn san ka na d'i ma alisilamɛw an bɛ taa min waati min na bamananya o bɛ an ka jamana kɔnɔ waati min na bamananya juguman bɛ yen kɔma bi sɔn poli bi sɔn o tumana fɛ bamananya sugu bɛɛ lajɛlen a bɛ an ka jamana kɔnɔ waati min na danaya o kun sabatilen don an ka jamana mɛ tumana min na ni misiri cayara tumana min na ni wajulikɛla cayara ka tɛmɛ mali population kan janfa de carila ali khiyana ɲɔgɔn trompe o de nana yiriwa o de carila ka ɲɔgɔn mago sa o de carila ka ɲɔgɔn buruja o de carila ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ o de carila alisilamɛw a ye to an k'a lajɛ dɛ n'i ye nin fɔ ko i bɛ ka bamananya de fɔ mɛ alakira yɛrɛ y'o de fɔ olu le haqqu walaw ala nafsik k'i ka tiɲɛ fɔ hali n'a bɛ i yɛrɛ kan o tɛ bamananya de fɔ yɛrɛ an bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ fɛn min ni ala y'a ɲini a ka diinɛ na dɛ fɛn min ni alakira y'a ɲini diinɛ na o de bɔra a la misiri cayalen kɔnɔ o de bɔra a la alisilamɛw f'an k'a lajɛ o min bɔra la dɛ n'o de ye danaya ye n'o de ye ladiriya ye n'o de ye ɲumanya ye alakira cira o min kama f'o ka sabati n'o sabatira an bɛ lafiya n'o sabatira diɲɛ bi ja an ka jamanaw bi ja an ka dugu bi ja an ka sigidaw bi ja mais en tant que n'o ma sabati fɛn min ye ɲɔ ɲana bi an ka diinɛ kɔnɔ o ye munafigiya de wallahi n'i ye silamɛcɛ fila jɔlen ye fana ko ye nin dɛ ni min farati u bɛ ka bɔ mais i ka diinɛ y'i bali o la i man k'o kɛ ala ye mun de fɔ maa kɔrɔfɔla ka hakɛ la i kan bɔ ɲini k'o dɔn ala dɔn yɛrɛ o kɔni an yɛrɛ tɛ k'a ɲini ka ala dɔn bilen c'est à dire wajuli minnu bɛ kɛ ani karamɔgɔw bɛ kuma minnu fɔ o de kɛra a bɛ don adamadenw tulo kɔnɔ a bɛ bɔ o y'a bannen u bɛ n'u sigi misiri kɔnɔ wajuli bɛ kɛ dɔrɔn u bɛ kuma lamɛn n'u wulila ka bɔ o y'a bannen min tun bɛ min na ka fɔ bɛɛ bɛ segin i ta ma
Asilamɛ o tɛ ko ni cogo ye dɛ. Wa wajuli yɛrɛ a ma dabɔ o fana kama. A dabɔra de a ka fɔ asilamɛw an k'a dɔn k'a fɔ de min man ɲi, an k'a dɔn k'a fɔ de min ka ɲi. N'an y'o dɔn an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ juguman na, an ka ɲuman kɛ. A dabɔra nin de kama. A ye to an ka Ala danaya ɲini k'a sabati an dusukun na. Ni Ala danaya ye an dusukun na, fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ. E ma e tɛ ka girin ko jɛya, maa ti diɲɛ sɔrɔ. E tɛ ka girin ko nafolo wa? Diɲɛ nafolo in tɛ sɔrɔ. Waati dɔ la maa min kun ye waritigiba ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o tɛ bilikɛ diya. Mais e ka ɲininkali kɛ bani, a ka sɔngɔ ka dɔgɔ dɛ. A bɛ baara kɛ su fɛ, a bɛ si ka baara kɛ, a bɛ tile kɛ ka baara kɛ, a tɛ sunɔgɔ. A b'o kɛ mun kama? E ye diɲɛ bɛɛ miliyari tigi ye, miliyari bi o de b'i bolo. Mais hali bi o wɔsilen don, o cɛsirilen don, a bɛ ka dɔ ɲini ka fara o kan, i t'a dɔn ko diɲɛ tɛ sɔrɔ. O tuma i jigi bɔ diɲɛ kan. Mais o kuma ye kelen di ma, silamɛw i jigi bɔ diɲɛ kan, i tɛ n'o sɔrɔ wɛrɛ. Alakira y'o de fɔ, duniya sijinul mu'min, a ko diɲɛ ye mumini ka kaso de ye. I t'i lafiya dɛ. Wa i mago bɛ hɛrɛ min na i tɛ n'o sɔrɔ koyi. I t'o sɔrɔ. O tuma mun de ka ɲi i ma? O de ye i ka Ala jɛ ɲini, i ka se ka Ala jɛ sɔrɔ. Mais en tant que ni e ma Ala jɛ ɲini, e tora fanfilamɔgɔya la, i ni Ala tɛ. Ni Ala ko nana i b'a sɔrɔ i bɛ olu cɛmancɛ la. Nka ni diɲɛ ɲinibaw fana nana ani kurutukɛlaw, i bɛ taa sɔrɔ i fana i b'i jɛngɛ, i b'olu fana cɛmancɛ la. N ba de, ko in taacogo t'o ye dɛ. Bamananw ko suruku suru filakɛ, kelen kɔni bɛ taa k'i la dɛ. O ye diyagoya ye. O tumana fɛ an ka Ala ta. N'i dara Ala la ka sɔn Ala subahanahu wa taala ye, Ala kelebanciya o ka sabati i dusukun na, Ala danaya ka sabati i dusukun na, n ba de, i bɛ k'a sira fɛn o fɛn o t'i sɔrɔ. Jɔn de ye jɔn da de? Ala. Garisigɛw bɛ jɔn bolo? Ala. O tuma i ɲɛsin o Ala in ma. Kana tɔw ka tila i la dɛ. N'i ye ɲɛsin o Ala in ma, n'o sabatira i bolo, i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ɲa, i ka fɛn bɛɛ bɛ dafa. An b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ, ya Rabbi, Ala k'an ka bato, Ala ka ko sabati an bolo, Ala k'a kɛ Ala k'an ka bato ye. O tumana fɛ, jumajan tɛmɛlen an ye walanda dɔ ta, min n'a bɛ kuma diɲɛ kan, min n'a bɛ kuma Alakira sallallahu alaihi wa sallama. A mandon olu bɛna wuli cogo min na lahara, u ka ɲɛnamaya kɔfɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan, u ka girin kɔfɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan. Ni Ala sɔnna an bɛna o walanda tɔ lase. An b'a ɲini Ala fɛ, ya Rabbi, Ala ka hɛrɛ jidi an kan, Ala k'an kunna. An ye jamakulu fɔlɔ fɔ o don ko, n'o de Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko ale mandon bɛna wuli lahara. Diɲɛ ɲɛnamaya in kɔfɛ, diɲɛ girinkajɔ in kɔfɛ, ko ale mandon bɛna wuli lahara jamakulu 12. An ye dɔ fɔ jamakulu ninnu na o don. O la an bɛna lajɛ bi ni Ala sɔnna, ni Ala ye nɔgɔya an ma, an bɛ nɔgɔya. Alakira ko sallallahu alaihi wa sallam, a ko a jamakulu fɔlɔfɔlɔ ye jɔnni ye? A ko olu de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ minnu bɛna wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ, bolo t'u la, sen t'u la. O mulukutulama bɛna wuli. O mulukutulama mana wuli, u bɛ kolonkolon. Yanni Arafatuli jamu in kɛnɛ cɛ, n'o de ye lahara jɔn dɔ kɛnɛ ye. Tasuma bɛ adamadenw ni jinɛw, tasuma bɛ bɛɛ lajɛlen gɛgɛ ka tɛmɛ o kɛnɛ in de kan. O tumana fɛ, ninnu mɔgɔ ninnu sen t'u fɛ, bolo t'u fɛ, o mulukutulama de bɛna wuli lahara. O tumana fɛ, olu b'u kolonkolon sa yanni jɔn dɔ kɛnɛ cɛ. N'o kɛra, fayunadil munadi min qibali rahman, weledala dɔ bɛna weleda ka bɔ dali masa hinɛ masa yɔrɔ. Weledakan dɔ bɛna, bɛɛ bɛ weledakan mɛn. Ni weledakan bɔra u b'a fɔ
aw ma mɔgɔ ninnu dɔn wa minnu filɛ kolonkolonli la nin ye nin kɛlen tɛ k'aw bɛɛ dabali ban wa aw ma nin mɔgɔ ninnu dɔn wa ninnu de ye maaw ye maa minnu tun bɛ n'u tun bɛ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔlaw olu wuli cogo de ye nin ye lahara anw ka sigi bɛ cogo di an ka sigiw bɛ bi cogo di bi hasidiya ɲɛngoya bɛnzɔnmɔniya ɲɔgɔnjuguya bari a ye to an b'a lajɛ dusukun ninnu ka segin ala ma dusukun ninnu ka kɛ ala fɛ an ka da la k'a fɔ de nin diɲɛ an tɛna to yan koyi nin diɲɛ bɛna ban sɔɔni an k'o bila an kɔrɔ an ka baara o baara an k'o bila an kɔrɔ n'i taara baroda o baroda la bɛ sigida la dɔw ka du cili ko kuma i bɛ taa sɔrɔ gɛrɛn de donnen b'o kan e ma se ka i sigiɲɔgɔn dɛmɛ k'a ka du dilan mɛ e bɛ t'i sigi a ka du cili ko kuma e bɛ t'i gɛrɛn don ni o ye hali e ka seli dabila ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam hali e ka seli dabila kira ye sigiɲɔgɔnya fɔ k'a gɛlɛya ka se hakilila min ka gɛlɛn kosɛbɛ hinɛ bana sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ hali n'i ye hɛrɛ ni fitinin sɔrɔ walima hali n'i ye hɛrɛ ni fitinin dɔ nɔ ye i la a bana tɔɔrɔ kuma jugu fɔ kumakan jugu fɔ ɲɛmunu bɔ tɔɔrɔ o de bɛ ta sisan k'a ɲɛsin o sigiɲɔgɔn ye mɛ ala yɛrɛ ye e sɔn a ye du dɔ nɔgɔya i ye e yɛrɛ b'i ka du nin min fana ni ala ye o sɔn ka du nɔgɔya o ye o fana t'o ɲɛ sumana a ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ a ka ɲɔgɔn minɛ n'o kɛra sigi bi ja a ka ɲɔgɔn sɔgɔbɛli to yen a ka ɲɔgɔn gindo ɲinini to yen k'a dɔn a kana ɲɔgɔn gindo sɔgɔbɛ ala kɛra kumana o kan kosɛbɛ n'o ye tajasusu ye ala yɛrɛ kumana a ka kuranna kɔnɔ wala tajasasu a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ ni balimakɛ nana i ma ni fɛn min ye don min ni ko ɲuman tɛ a fɔ a ye karisa nin tɛ ko ɲuman ye nin dabila o de ye adamadenya tacogo ɲuman ye mɛ e ti fɛn fɔ a ye e bɛ tila ka t'i sigi k'a kɔrɔfɔ a kɔfɛ ne m'a fɔ dɛ ala de ko kɔnɔ n'a yan n kɛra an voisin n kɛra a sigiɲɔgɔn ye n nana o tuma fɛ walasa dɔn ka se ka tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ tana fana bɛ yen mɔgɔ i ni minnu sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tuma dɔw la olu bɛ se ka min ɲa i ye hali ni min bɔra kɔnɔbolo kelen na o tɛ se k'a ɲɛ i ye hɛrɛ la walima tɔɔrɔ waati la o tuma n'a ye ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn tɔbɔtɔ a ka ca ala fɛ sigi in bɛ diya wa an mago bɛ min na ala bolo ala b'a kɛ aw ye sigiɲɔgɔn juguya fɛn do fɛn min ni diinɛ y'a fɔ pewu ala kɛra sallallahu alaihi wasallam tɔɔrɔlaw ka hakɛ la maa minnu b'u sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ olu wuli cogo de ye nin ye lahara sendan kulontaw mulukutulama de bɛ wuli janɛmɛ tasuma bɛ o gɛngɛ ka tɛmɛ arazabuli jamu kɛnɛ kan an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi ala kana an kɛ sigiɲɔgɔn tɔɔrɔla ye ala ko k'ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala rasul a ko ninnu de ye sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ fa jazaohum wa masiruhum ila nari taa yɔrɔ wɛrɛ t'u la tasuma kɔ dɛ u bɛ taa janɛmɛ tasuma de kɔrɔ taa yɔrɔ wɛrɛ foyi t'u la n'o tasuma tɛ an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi ala k'an kisi o kuma na fɛ ala yɛrɛ ko cogo di wa jaari zil kurba wa jaari zil junubi o kuma na fɛ i kɛrɛfɛ sigiɲɔgɔn sugu ani minnu yɔrɔ ka jan i la k'i k'u ka hakɛ i k'a dafa n'i ye hɛrɛ sɔrɔ hɛrɛ nata ni u ye n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ o hinɛ minɛ i bɛ se ka min ta ka bɔ o ka tɔɔrɔ in na i k'a ta ka bɔ a fɔ nin ma ko sigiɲɔgɔnya mɛ ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn mago sa ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn nege bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn nege bɔ mɔgɔw la o tɛ sigiɲɔgɔn ɲumanya ye dɛ fo an k'an jija an ka se ka o bɔ an ka ko la an b'a deli ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye a jamakulu filanan o ye jamakulu jumɛn ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a k'o de ye jamakulu ye olu fana bɛna wuli ka b'u kaburu kɔnɔ a la suratul khanazir olu bɛna wuli lɛ suraya jɛfali olu jɛfalilama de bɛna wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ kukuru geren bɔlen don a da la jɛfali olu de bɛna wuli ten ni maaw y'olu natɔ ye u jɛfalilama adamaden jɛfalilama olu bɛ ka na kukuru
ngari ko fana kun dalen bɛ ala sɔrɔ jamu lahara tɛ ja wallahi a tɛ ja mais adamadenw bɛ ka kojugu kɛ adamadenw yɛrɛ tɛ k'a dɔn fiyewu k'a fɔ de k'u bɛ ka kojugu kɛ kojugu de kɛlen don yɛlɛmanen don bi k'a kɛ i b'a fɔ ko koɲuman ko nin ye mun fɔ ne bile diɲɛ kan an b'a deli ala fɛ ala ka hakili ɲuman di an ma wala u cɛ falama bɛna wele weledala dɔ bɛna wele fana da ka bɔ hinɛ masa yɔrɔ o bɛna mun fɔ a ko tɛ ninnu dɔ wa n'a tɛ nin jamakulu ninnu dɔn ninnu de ye mɔgɔw ye yatahawanuna bi salawati a ko ninnu de ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ yen ne u bɛ u muge bɔ seli waatiw la seli waati u bɛ seli waati yakubaya u bɛ seli waati fɛngɛya wallahi seli waati fɛngɛya baw olu de wuli cogo ye ni olu jɛfalilama de bɛ wuli lahara minnu mago tɛ seli fana juru b'i la i bɛ taa sɔrɔ fitiri bɛ na u bɛ fitiri seli u mago tɛ seli fana yɛrɛ juru na bilen sari u tɛ seli waati respecté u mago tɛ seli waati yɛrɛ la seli yɛrɛ t'u bolo da la n'u y'a masɔrɔ tuma min na u b'a kɛ n'u yɛrɛ m'a masɔrɔ u bɛ tɛmɛ n'u ci ye o tigiw wuli cogo de ye nin ye lahara an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamu ɲuman ala k'o di an ma o la alimami nana ni ala sɔnna an tɛna se ka jamanba kɛ bi ni walanda ninnu u ta man di kabila kutuba la sabu ka da ka waati ka dɔgɔ nka ni ala sɔnna a ma a bɛna ɲa dɔɔni dɔɔni insha allahu taala an bɛ min ɲini sigida fana fɛ u k'u janto a la wajuli an ka ɲɔgɔn waju o de ka ɲi kosɛbɛ fɛn bɛɛ bɛ organiser nka wajuli i t'a mɛn fiyewu ko dugu jeunesse farala ɲɔgɔn kan ka wajuli organiser kabi a bɛ fɛn ɲini n'a bɛ fɛn ɲini a bɛ dusukun sali de yira ala k'an kisi o ma u k'u hakili to a la an ka ɲɔgɔn waju an ka ɲɔgɔn bilasira o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka juma wɛrɛ yira an na ala ka hɛrɛ jida an kan ala k'an kunna diya ala k'o kala kira bonya kosɔn sɔli ala rasulu wa akhiru dawana ani alhamdulillahi rabbil alamin السلام عليكم شكرا أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح أشهد أن لا